On y est au Danela, renouveau télé sugantilila, so romana fe foli o be blakata di an kanumbara bela jilema o mana ke yoro ni wati ko folena ame befo ka bela jile wale nyimando ka fo kunyi kuna funi kene da ile tolai au kilingile nai renouveau télé kanumbara o folini wale nyimando me di au bela jilema ame befo ka kenyani bela jilinka wati chugo yo ni sanga konna la sanga tan ani wolonvla o be nege kanye wolonvla sanfe an fe ano nga ma do feino olubi kligan felala do fene be shu koro balimbala o kama ame bela jele foga kenya ni beka o gati chwe so liga wili ke wa oni nyorontima o ni sira ko barero la gati lo be nouveau la ko oni suroma munu mesira la katra no be kana me radio sanfe ambe foli bilibili badi u bela jele ma mamu fene be soko on na soko na wla dongodo antenyina olu klingilina shiko radio renouveau la me bako awni sokoma radio nyelini ka bosigu ko seguna la mini bela jelinga foli be anno radio benkan ka bo kerewani radio tiendugu ka bo jura radio futa ka bo yanfuila radio besago ka bo kuchala radio kanaga ka bo joro radio pumakan ka bo bla radio jigia ka bo san radio naro samaya ka bo nyawlini radio dame ka bo boron radio fasukanu ka bo lisebu radio nchiba fm ka bo katifalaje radio nema fm ka bo kasaro radio tolérance ka bo mobti radio miracle fm ka bo buguni radio kusata 2 ka bo jalakoro bugu radio altagadum ka bo sikasu site internet mali bamada ka bo franci mamun sokolino ana page facebook kan renouveau fm renouveau télé page kan anga fulibe aboni bela jeleni radio mamelon ka bo kebila ka faratamani kan anga fulibe kanumbaga jamakulu bela jeleni bigoni juma e février kalo klimuka ani duru samba fla ani mugan fla ambe foli kerengere ka di an kanumbaga ma mamunu beino ka damne tene fogata si juma ma dongo do sogoma obesoli ka wilu sabati ka usoro auna mimbato obeseka kuna fonia adi toko nyumana togamna bela jelenga kuna serika seka ba clé journée konala ola ka kenyani bi juma do ya barka manye amedu oke en face yeni oye malié fembe talike gringa jomunu be mali konnala me ala wele abela jelinga okunche malika herela maliden kilingina bela jelinga herela fanga franje fanga alateme chugo nyumana akakunche akunche chugo nyumana fembe talike marabaga were munu mena okoko fe mali kanuka ke uduskuna ala ka hereke bela jelinga juma klikela di amela jelima anga dibila barake bago ame fuli badi uma bi juma doina kuma so konano ama flavia idrissa siriwe janjo masa faranere kan Ariel Konare ale masega kenela sorobi anga folibe ayoro ni sanga konnala janjo fanta intoma amma resira janwali awali e jam sa commenta kuri basi wala bashi foite hido sakere kuri heresa anjono be mena fanta bi fo ani ambe anlaje ba chemani musuma fo mali kono ana ko kay dasira ma ka fo biye juma ye biye la horma donye biye juma ye jwakun amsega fo akunche don fana ye biye bara kechugo kono sango ni jemu kam mi sigi malidenw mi se ka bɔ kunnasiri la cogo min na sɔgɔmada joona fɛ a laɲini kunti dɔwɛrɛ an jigi b'a la a kunti dɔwɛrɛ nisɔndiya ni kibaruyaw bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a lasɔrɔ yɔrɔnin kelen pe renouveau matin ka wulikajɔ baaraba de don o kama fanga o fanga bɛ jɛgɛ la o ye ji ye o kumana fanga min fana bɛ anw na o ye anw lamɛnbaaw n'a kanubaw ye an bɛ an ta da i ta kan k'a fɔ ko ala ka basigi la nati faso maliba kɔnɔ bi juma ye bato minnu bɛ kɛ ala k'u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen minɛ hali n'a sɔrɔ i ye bozo ye min bɛ sira jɛgɛ ɲɛnama ye ma deli ko ye ni e tomo ta tɛ janjo bi ye juma ye ne bolo an kan ka bɛn ni sabati an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ mais ɲɔgɔn tɔgɔtiɲɛw ni k'a tigɛ k'a da mɔgɔw la hali ni ne yɛrɛ sigili bɔra ko ne yɛrɛ de jɛgɛ ye fanta sabali ko ye i ko bozo i ko jɛgɛw janjo baasi tɛ ma min dugawu kɛ ala ka i k'a dɔn jɛmukan kuncɛ cogo ɲuman dan fana ma baw i b'a ye k'a fɔ maa sigiyɔrɔma miliyɔn caman n'a fɔra k'olu k'u sigi ne ka o kumana anw minnu ye denmisɛnninw ye k'an ka an lamɛn fanta baaraba do doniba do nka doni min n'a tɛ girinya daba masama an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi la nati an ka jamana kɔnɔ ko nin kunun wulilen ka bila ba kɛnɛ sanfɛ hali n'a sɔrɔ bɔkala ni y'a fɔ n bala bɔkala b'an bolo jufa b'an bolo a bɛɛ lajɛlen b'an bolo an bɛ ala wele ba tigɛ cogo ɲuman o ka se ka kɛ ala kana na kuma porokotolen bɔ an da kɔnɔ bi juma février kalo tile 25 renouveau matin laseliw bɛ na tali kɛ min kan bi sɔgɔmada in na
amena wele bila ma flama kabo gawo marabolo konna la uwasiga nyefolike anyi ka kenyanyi barkan nga tagali kabo anga jamana konna la amena olu haklinanta ubayira ka fo don bara nyogon wililin koni otena na bisimla en fait bi ka kenyanyi amena ni ma flangunu bisimla kabo gawo marabolo konna la so komade ina wala libinake awi kuma min kan obetali ke chronogramme consensuel la chronogramme consensuel koro jume ani amena wala awye kumina isakaba alila benino soni amenyogola soro oko kanaula o kerefe awina femme talige kenya kuna funina obe soro sokmadaina Alexi Kalambiri amason la seli munuma bi amason haklina munuma so takabolo munuma jamana konana o la selu fenebeke jemkan konna la soribe bisimla bi juma taninga seke metogodi anga siraba obela hala jumena kafara anazer ka blasira likanka kuna fundiga fe unyefura folo la selu nyina teke oluko chuka shila o kerefe anga dum foliduma o fenebe yano Idrissa Sidibe janjo masa atika korola falino kuna funi sanuma seke na soni abetemeni o kiboru yowe yani oche ame baro daile sisa wakati bolo da chukwe wakati ale bolo da chuko fle anga marabolo kilingilina kononana femme talike sankolo la obena je adoni no fitin metike kabala mali marabolo kilingilina bela jelin kono ngata udini ka ofino no beda kabala ulufino klima fe fie benachi anga marabolo kilingilina bela jelin kono nga fie fanga ote bonya kosobe yoro jam fleli ko nasira tike fe mi mesdames ne kilomètre duru kata bla kono tombonyo kula o flelu ko gele abena na do alabi mali marabolo kilingilina bela jelin kono nana ola femme talige bi kligaina kile bota hakeyo ko yele mabate bita ani kunuta ni nyogonche kaika ubi awa kile bota hakeya obeke digere binani kulikoro sikasu segu oluta bijo digere bisaba ani konuntona moptika oluta bege bisaba ani shekinye Tombouctou ani gawo oluta bijo digere bisaba ani wolonvla la kidal oluta bege bisaba ani nani menaka digere bisaba ani biru tawdeni bisaba ani wolonvla buguni oluta be yelenga ta digere binani na kujala kaw oluta bege bisaba ani shekinye kita binani ani kile nyoro ani nara digere binani duanza bisaba ani wolonvla sa marabolo konna la bi oluga kile bota hakeya obijo digere bisaba ani konontona banyangara bisaba ani shekin joila digere bisaba ani kononton bamako disligi konna la sangolo obena jea klima fe fien bena chinga fien fanga otena bonya kosobe yoro jam fleli ko nasira tige fe bi ko bi yoro jam fleli mbedam ne kilomètre di duru kata bla sheni bonyon kula ko gele amanga bena nadu ala kaso yake gonchi kle bota hakia obijo digere bisaba ani konontona bamako na lamini so komare na kene chira nege kanya woro temeleni sanga bidure klibe na bi nege kanya ta an sheki o mana temeni sanga bisaba ani konontoni wakati buluda chugini bi juma sokoma kadi maliden kilingelena ma kadam ne kai katabla futawdini ante singe afolila adikunye maliden kilingelena kasiki tani blador ika kile journée konnala ko ala ka bi juma kile heredi ambela jelema donc ibaru daele wakati o sera tuma mina sanga mukan jurube nege kanya wolon vla sanfe ko fenkeli misika makuna sidilina wasa oyo kuna foni nyuma njanjo fanta misira dima ambi je kasira intama nyongon fe mali kono ani akoka amba fo koko bismillah ina fo aye allah soma chugumina negenye wulum vlan setri sangamuga ani duru soro ni wati na mali mararo kelingelena bella jelena krenkrena anka chef d'arrondissement olu bolla montula nanka préfet fo ka se krenkrena munu ni ubanka ikado critique labo ni kuku fo awye aw bismillah bi juma donya don kibara tako folo alila bi juma donya mi ne abena kalu klemuga ani duruma samba fla ani muga ani fla kibaro la kumbaboy mi good luck Jonathan na bismillah bamako ukmana kabi kunu kase bima sika fo bisena ula kumbabo ambanda se uma no temana kaboy amba irola ka fo mi ni abesidiawo
yuma foga se Union Européenne ko fo olu kelen ko ka nyangeli koni ni ka kuma na onyesha ka jamana ma okungango kibara tumbe Nations Unies yɛrɛ n'o ye diɲɛ selege naani ka dɔ k'a fɔ ɲɔgɔn ye ba dɔ senfɛ Irisi jamana ani Chinois jamanaw kɔni ma sɔn ka u yɛrɛ ye o kɔnɔ o kɛra sababu ye i k'a dɔn min bɛ tali kɛ Nations Unies ma se ka dan kari walima k'a fɔ u bɛ Mali ni ka a ɲɛngi anw ka bi k'a dɔn Mali kɔnɔ kunkan kibaruya min n'o fana sɛbɛkɔrɔ caya bɛ o ye connexion ko ye Mali telefonisoba fila Orange ani Move Africa olu maaw bɛ baara bila la nisɔngoyaw bɛ ka o kuma na maaw bɛ ka bɔ kalama maaw kɔni bɛ ka u kɔni ka gɛlɛya yira nin ko in kunkan kibaruyaw la kumabaw ye ninnu ye an bɛna dɔwɛrɛw sɔrɔ ka fara u kan aw ye aw bisimila Renouveau Matin sɔgɔmada joona kibaruya tako fɔlɔ kan. I n'a fɔ an y'a yira u la cogo min na min ni a bɛnna kalo tile 24 ma san 2022 an b'a yira u la min bɛ tali kɛ Nizeriya jamana ɲɛmaakɔrɔ ni a bɛ Goodluck Jonathan na ale ko fɔ a bisimilala Bamakɔ hakilila jiginna Mali faaba o la bisimila min ni a kɔni kɛra Goodluck Jonathan na kun ti dɔwɛrɛ ye n'a sɔrɔ ale bolo bɔlen don CEDEAO jamana tɔn ɲɛmaw fɛ a ka kɛ sigikafɔ kɔni kɛbaa ye Mali ni CEDEAO jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ fɔcogo wɛrɛ la Mali ni k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO tɔn ni ɲɔgɔn cɛ Goodluck Jonathan ka nani kɔnɔna na jɛkulu min ni o sigilen don walasa ka furancɛ fanga yɛrɛ ta cogo k'olu jateminɛ u k'a ma ko comité local de suivi de la transition min ye Goodluck Jonathan ani olu maaw ye ɲɔgɔn ye a bisimilala an ka k'a dɔn jamana furancɛ fanga masakɛ fana fɛ ni o bɛ Colonel Assimi Goïta k'ale kofɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yirala k'a fɔ jigiyaba bɛ min ni o ye kuma min ni bolo bɛ na sin o ma walasa a ka kɛ kalataw olu labɛn waati ye anw ka jamana kɔnɔna na an b'a yira o la k'a fɔ Goodluck Jonathan a jiginna pankurun kɔnɔ tuma min na bisimilala Mali minisiri min ɲɛsinnen don Mali jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma n'o k'a ma ko Abdoulaye Diop o kumana baaraw kunfɔlɔw kɔni kɛra kununko alamisa nka min ye Goodluck Jonathan ani maa minnu bɛ taama na fɔ ka se anw ka jamana yɛrɛ a ma ɲɛmaw olu ma u kɔni bɛna hakili falen tɔ ni ka a mɔnɔbɔ bi jumadonya ale la laɲini fanba ye min ye o ye waati ka se ka sɔrɔ bɛnkan na bɛnkan min n'o bɛ kɛ sababu ye ka anw ka jamana kalataw n'o ye furancɛ fanga bɛ se ka kuncɛ ni i k'a dɔn kalata mun ye olu labɛn ko kunkanko kibaruya o la. Kunnafoni ko nasiraw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Irisi jamana ani Chine jamana olu kɔni ma sɔn ka u yɛrɛ ye k'a dɔn ɲange min ni a taara CEDEAO jamanaw ka tɔn fɛ ka se UMA ale ma o fɔ ka se min ye nanzara jamanaw ka tɔn u k'a ma ko Union Européenne olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen kɔ k'a fɔ Mali ka kan ka se ka ɲange an b'a yira u la k'a fɔ diɲɛ selege naani tɔnba ka sigikafɔba dɔ tun bɛ sen na min kɛra tarata don février kalo tile 22 san 2022 nin sigi in kɔnɔna na i n'a fɔ kabi janvier kalo la Irisi jamana ni Chinois jamana ko olu kɔni tɛna sɔn Mali ka se ka ɲange ka bɛn ni nin walew ye minnu ni olu ka yela dalo jɔnjɔn tɛ a ko kunkanko la nka wale in yɛrɛ n'o ye sigi ye a latɛmɛna tɛmɛcogo min na e ma fifamɛ ninnu na o ye ɲinini kɛ an ka jɛ ne ka an ɲɛmada ka kibaruya lasɔrɔlenw fɛ. ONU Conseil de sécurité lajɛrɛ wɛrɛ kɛ tarata don février kalo tile 22 i n'a fɔ a kɛra cogo min na janvier kalo la ka kɛɲɛ ni Faransi président ka laɲini ye u kumana Mali lahaliyaw kan farafina jamana ani Faransi olu kun b'a fɛ ONU ka ɲangini tɔ sinsin Mali camacɛ fanga ɲɛmaw kan ani ko communauté internationale u ka to CEDEAO ni Union Européenne kɔ ka ɲangini kura wɛrɛw sigi Mali kunna u ka chronogramme kura dɔ di nga Russie ni Chine olu ma sɔn ɲangini ka ta ka Mali sɛgɛrɛ Mali ka nɔnabila o fana y'a yira k'a fɔ ko an man ka ni CEDEAO ka ni ɲangini ninnu ye i n'a fɔ camacɛ fanga ɲɛma y'a fɔ cogo min na Colonel Assimi Goïta CEDEAO ni Faransi olu dun b'u kumakan kelen in kan Mali autoritéw du fana bɛ baara la walasa k'o chronogramme o ɲuman bɔ kalataw kama CEDEAO ka représentant min bɛ Mali la Goodluck Jonathan o nana bi alamisa février kalo tile 24 Bamako walasa u ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka hakilina jagabɔ kɛ chronogramme kura kan ɲangini ka se ka wuli ka bɔ Mali kan. E ma fifamɛ nunaw hakilila faamu sɔrɔla ale ka ni walawalali o la
Kibarako nasiraw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ dɔ fana sigira sen kan min daminɛna kalo tile 24 a bɛ to sen na fo ka se février kalo tile 26 ma san 2022 min ni o ye lajɛrɛ ɲɛ sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye farafinna min ni o ye tilibiyanfan jamanaw olu sifinnakaw ka jɛrɛjɛkulu ka lajɛrɛba dɔw ka laɲini ye mun ye bɛɛ ni keleya bɛ se ka sinsin ani dorogo ɲɔgɔn na o bɛ se ka sinsin farafinna tilibiyanfan i k'a dɔn o jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na o baara ninnu dun tɛ se ka sigi sen kan fo a ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ hakilina miiriw olu ye hakilina miiriw kɔnɔna na ŋaniya in taba yɛrɛ kɛra kulu ye ko ma ko union des jeunes pour la paix et la nation africaine olu bɛ se ka k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan baaraw kɛ cogo min na mara yɛrɛ kɛcogo ɲuman bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na anw ka kunnafoni ɲininaw Umar Koyita ani Ibrahim Daw olu tun bɛ ni lajɛrɛ in kɔnɔ u ye kibaruya dɔw lasɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Lajɛrɛba ye min bɛ farafinna jamanaw ka jamanaden cɛsirilenw fara ɲɔgɔn kan walasa an ka hakili jakabɔ kɛ an yɛrɛ ka mara taabolo kan ani an ka mara kɛcogo kan walasa jamanadenw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ baarakɛlenw na mara taabolo la farafinna an y'a wele assemblée citoyenne des peuples de l'Afrique de l'Ouest. Baara caman bolodalen don nka n y'a fɔ cogo min nin ye hakili jakabɔ kɛnɛ ye nin ye miiriya kɛnɛ ye nin ye hakilila baara kɛnɛ ye walasa n'an bi bɔ yan waati min a k'a sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen sɔnnen don k'a fɔ anw ka jamanaw bɛ nin lahala de kɔnɔna na gɛlɛya minnu b'an bolo nin gɛlɛya sugu de don wa an bɛ yɔrɔ min an bɛ laɲini dɔ nɔfɛ laɲini in ye nin ye an jɛnnen don k'a fɔ ko nin ni nin de y'an ka laɲini ye pour que an ka se ka laɲini in sɔrɔ fɛɛrɛ jumɛnw de kan ka tigɛ walasa an ka se ka laɲini ninnu sabati an k'o fɛɛrɛw fɔ ɲɔgɔn ye o fɛɛrɛw labaarali sira kan jɔn ni jɔn kan ka mun ni mun kɛ an k'an jija ka baara kɛ o sira kan bɛɛ ka jɛ k'i ka fanga fara ɲɔgɔn kan walasa o ka se ka sabati donc a bɛ tali kɛ mara kunkanko kan a bɛ tali kɛ démocratie kunkanko kan a bɛ tali kɛ ɲɛnamaya kunkanko kan a bɛ tali kɛ lakanako kunkanko kan a bɛ tali kɛ sini ɲɛsigi baaraw sira kan walasa an yɛrɛw ka fɛɛrɛw ka kɛ sababu ye k'an yɛrɛw kungo ɲɛnabɔ. Kunnafoniko nasiraw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kalo 8 tɛmɛnen kɔ kalanninjɛ ani k'a dɔn k'a fɔ min ye hakililajiginna k'u lafaamuya u ka kan ka bɔ ka u bolo don baara min na n'o o ye sapeur pompier ale ye maa 400 boɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka kalinkasiyɛnw kɛ kununko maa ɲɛkɔrɔ maa minnu ni olu ye i k'a dɔn maa ɲɛmaw ye min bɛ ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na gwɛlɛyaw n'o bɛ tali kɛ sapeur pompier i k'a dɔn olu maa ɲɛmaw kɔni ɲɛkɔrɔ an b'a yira o la k'a fɔ maa 400 minnu ni u filɛ maa 119 o bɛɛ lajɛlen ye npogotigilakaw ye maa 181 o bɛɛ lajɛlen ye k'a dɔn k'a fɔ cɛw ye u ko ma ko promotion 2020-2021 u ka nin bɔli n'o bɛ tali kɛ u ka kalinkasiyɛn a kɛra Bamakɔ Mali faaba la ka bɛn alamisadon ma kununko u yɛrɛ ka kalanso min n'o kama ko école nationale de la protection civile ni a yɛrɛ jabala filɛ nin ye Bamakɔ Yarabarakafo 6nan na Sogonin kɔ maa minnu ni olu bɛ tali kɛ nin maa 400 na u kɔni bɛna bɔ ka cɛri jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na kalo 8 u kɛlen kɔ ka pompier yɛrɛ ne ka a dogodogoni ɲɛw k'olu bɛɛ lajɛlen ɲini k'o dɔn walasa ka se ka kisiliw kɛ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gwɛlɛyaw walima siraba kan kasaraw fo ka se a n'a ɲɔgɔnna camanw na ne ka se ka maaw dɛmɛ kuma min ni i k'a dɔn dekun bɛ u kan nin kɛnɛ in kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn anw ka kunnafoni ɲinina Bakari M Sidibe ale fana tun bɛ a ye kibaruya minnu salo k'u fara ɲɔgɔn kan a y'olu kɛ soma sama ye an ka ɲɛmadaw fɛ. Les sauver ou les périr pour la protection des personnes, des biens et de l'environnement. Ni contingent yɛrɛ n'a bɛ t'i jɔ jɛkulu 3 la n'o ye les officiers des sapeurs pompiers ani fana sous-officiers sapeurs pompiers ani fo ka taa se minnu bɛ wele ko sapeur joran ninnu ye maaw ye minnu b'u jɔyɔrɔ fa protection civile kɔnɔna na kalo 8 kalan kɔfɛ école nationale de la protection civile la. U ye waati min k'an bolo yan kalan na n'u bɔra u kan ka taa fɛn o fɛn kɛ an y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye n'u welela ni mɔgɔ min mago bɛ u la
u k'u jija cogo bɛɛ la jiginna kana ye a cogo la i bɛ taa dɔ sɔrɔ ka sɔrɔ a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a sɔrɔ ye cogo sugu bɛɛ la il appartient aux sapeurs-pompiers en ce moment k'a tigi ladon k'a lebu dogo ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la yan'u ka se n'a ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la u bɛ se ka action dɔ kɛ mun bɛ lafiya lase a tigi yɛrɛ ma n hakilila na an ka laɲini kɛra mun ye o fɔra u bɛɛ lajɛlen na formation in hukumu kɔnɔna na quoi. Ministre mun ɲɛsinen bɛ kɔnɔna lakanako ma fo ka taa se protection civile ma ni kɛnɛ ɲɛmaya tun b'a bolo a ye ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin kalanden ninnu ma ani ka jamanadenw ladɔnniya min b'a to protection civile ka baara bɛ se ka nɔgɔya k'a ɲini u fɛ u ka ɲini u yɛrɛ kɔ u ka jamana bila nin bɛɛ sanfɛ foyi tɛ jamana bɔ jamana wɛrɛ t'an bolo nin kelen de b'an bolo ayiwa an tɛ se k'an jigida mɔgɔ wɛrɛ kan dɛ an b'an jigida an yɛrɛ dɔrɔn de kan an ka jamana in lakanani na an tɛ se k'an jigida mɔgɔ wɛrɛ kan an b'a ɲini population fɛ n'u ye protection civile mɔgɔw ka mobiliw ye surtout sirène b'a la mankan b'a la a ɲini b'u f'u ka sira bila o don tasuma min wulila garabali la u ka intervention gɛlɛyara mun kama hali tɛmɛ yɔrɔ tɛ yen protection civile mɔgɔw ka camion bɛ don yɔrɔ min na ka taa tasuma faga baganw kɛ u ka baganso ninnu gunnen bɛ ɲɔgɔn na gaw gunnen bɛ ɲɔgɔn na u b'a kɛ cogo di donc u ye mɔgɔw ka ga de kari ka bagansow kari walasa u ka tɛmɛ o bɛɛ bɛ dɔ bɔ u ka délai d'intervention na donc an ka hakili t'o la n'a ye sira bɛɛ minɛ u bɛ tɛmɛ cogo di olu fana n'u bɛ tasuma faga u bɛ taa faga n'u ka mobili de donc ni sira ma d'u ma u ka tɛmɛ a bɛ gɛlɛya. nin kalankuncɛ in kɛnɛ kan minnu bɛ wele ko officier olu tɔgɔ dara colonel major Mamadu Traoré la promotion des sous-officiers olu tɔgɔ dara ala ma hinɛna lieutenant colonel sapeur pompier Abdul Karim Kulubali la ani promotion des sapeurs joran olu tɔgɔ dara ala ma hinɛ sapeur pompier Mohamed El Mouloud Yatara la. an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ u kɛtɔ filɛ ni k'u bolo don baara min na ka kɛ jamana ka i k'a dɔn k'a fɔ hɛrɛ lasɔrɔli o baaraw ye kunnafoniko nasiraw la an b'a yira u la k'a fɔ min bɛ fajigila sugu o kofɔ hakilila jiginna k'a dɔn sibiri tɛmɛnen olu fana kɔni ka tugu tɔn u farala ɲɔgɔn kan ni a ma ɲɛmaa ye Muhamadu Tarawele ye ani ka tɔndenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka se ka jamana dɛmɛ a ka baaraw la o dɛmɛɲɔgɔnya ti dɔwɛrɛ ye dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ ka se ka tigɛ fajigila sugu kɔnɔna na u ka se ka sanuya ta ni ka i k'a dɔn sugu yɛrɛ ni ka o ɲini cogo min na nin kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ tɔn maa ɲɛmaw i n'a fɔ i k'a dɔn ni o ye tɔn danga ye Janginɛ Jara fo ka se kɛrɛnkɛrɛnna muso tɔn maa ɲɛma ni o bi madame Keta Fanta ale fana kofɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ma se ka bila dɔwɛrɛ kan o de ye ka wele bila u ka sugu kɔnɔma bɛɛ lajɛlen na kuma ni kuma u bɛɛ ka se ka u ka nin wale ni k'a kɛ laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye fajigila sugu walasa i k'a dɔn sanni feere k'a bɛ se ka kɛ a ye min ni o ye sanuya o kɔnɔna na cogo min na nin kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ n'a tako fɔlɔ ye nka ko a tɛna danni ma a na kɛ ka caya o kumana waati ni waati olu minnu ye sugu jɔbaw ani sugu baarakɛlaw ye maa minnu n'olu bɛ taa ni ka seginw kɛ sugu kɔnɔ u ka se ka taa i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ ale kɔni sanuyalen o kɔnɔna na nin kɛnɛ kan a kɛra wasaba ye min ye tɔn maa ɲɛmaw ye u ye bonyamasegin ta ka ɲɛsin i k'a dɔn sugu mɔɔw bɛɛ lajɛlen ma minnu nana kɛnɛ kan tɔn ɲɛmaa Mamadu Tarawele a n'a ka dangan Janginɛ Jara. Fanta Tumota o bɛ kɛ sababu ye ka dan sigi bi i k'a dɔn tako fɔlɔ la n'o ye kibaruya ye nɛgɛ ɲɛ 7 7h ale ye sanga 39 sɔrɔ ministère de la justice la Mamadu Kasonge ani Mohamed Dramane Traoré k'a dɔn olu ka waati jateminɛna na o heure kelen bɛ Musa Bouakari Jara Fana procureur Alpha Bamajo Joila procureur Brahima Tambura Kulikoro procureur u bɛɛ lajɛlen ka waati jateminɛna na an ka foli bɛ Mali kiritigɛla bɛɛ lajɛlen ye nin sanga kɔnɔ Janjo k'i fo don kibaru ta ko fɔlɔ o bɛ datigiw yan yɔrɔ la sisan an b'a lajɛ ni an sera ka sori lasɔrɔ a ka an ladɔnniya sɔgɔmada in na sori yɛrɛ tun b'a la k'a tulo b'a la kunun ko Manakɔrɔ ala n ko ni danna Buguni ka tila ka Manakɔrɔ kuma fɔ a ko ni y'a mɛn baroda la ten est-ce que a ma fɔ k'a taara Manakɔrɔ a ma fɔ k'a danna Buguni ne Janjo bɛ min f'i ye sori danna Buguni mais an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baasi tɛ sisan o dɔgɔduma ye sori Ibrahim Diallo ni labɛnw sabatira an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ bi juma tan ni ka segin bɛ cogo di sirabaw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna na Asi Danbele an ka nɛgɛ karafetigi don i b'a lajɛ naani sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ